Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Aw nisɔndiyalen de bɛ kunnafoni di aw ma don o don tɛnɛ fo ka taga se juma ma walasa aw bɛ se ka kunnafoniya jɛlen ni ka o sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ Mali kunnafoni de bɛ o kɛ aw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juillet kalo tile 26 ye san 2023 aw ka kunnafoni ale waati selen ye a y'o bisimila. Bi juillet kalo tile 26 san 2023 an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye pankuru ta ni ka i kunda Rusi jamana o kɔnɔna kan min ni Rusilakaw fɛ yen nɔ forum économique humanitaire de l'Afrique o kan ka kɛ n'a bɛ daminɛ juillet kalo tile 27 ka taa kuncɛ a tile 28 na kabi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ni ale kɔni ye fanga ta juin kalo tile 7 san 2021 ale kɔni tun ma bɔ jamana kɔnɔ fɔlɔ ni ka i kunda jamana kɔ kan o kan wagati min na kɔni ni a kun ye jamana ɲɛma dankan ye a taara jamana mun na dɔ de mara ko akara ale ni Lome ye a yirala k'a fɔ Asimi Goita kan ni Rusilataga in a bɛna kɛ sababu ye ni ka nafa don jamana ale kɔnɔna la wa ka tila tuguni ka Rusi ni an ka jamana ka bolo ni ɲɔgɔn ma ni k'o tɔ sinsin ka taa fɛ. Amerikanw ka waribon tigilamaw olu kɔni ye anw ka jalabatigi damadama ni ka ɲangili ta ka olu sɛgɛrɛ ni o dɔ de bɛ tali kɛ an ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sɔrɔla don o ma ni o ye colonel Sadio Kamara ye ka taga se chef d'état-major de l'armée de l'air ni o ye général la brigade Ali Boyi Jara ye ka taga se fɛn min ye colonel Adama Bagayogo o ma u ka fɔla ko ni maa ninnu de kɔni kɛra sababu ye ni ka anw ka jamana ale ni Rusila bolo di ɲɔgɔn ma ani fɛn min ye Burkina Faso fana ko o b'a la ko de kɛra sababu ye ka Wagner maaw ni ka olu nana anw ka jamana o kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni anw ka jamana marabagaw kɔni y'a yira diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko anw ka jamana ni Rusi fanga tigilamaw de kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko nka ko Wagner kɔni o tɛ o de la sa an ka jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko u ye ni ɲangili min kɔni ta ni ka an ka ni maaba ninnu ni ka olu sɛgɛrɛ k'a tɛna bɔ olu ka jamana yɛlɛmali la. Usibijanyakaw olu y'u ka sanji kunfɔlɔ ni ka o sɔrɔ juillet kalo tile 21 tɛmɛnen san 2023 Usibijanya sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni olu kɔni tun y'a yira k'a fɔ ko sanji yɛrɛ kɔni tun tɛ ka na olu ka dugu o kɔnɔna la olu yɛrɛ kɔni tun kelen don ka u jigi bɔ ɲinan samiya kan ka sababuya kɛ sɛnɛ yɛrɛ kɔni ma daminɛ olu fɛ yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sanji in yɛrɛ kuntagala taari jɔ fo milimɛtiri 72 la. Kaikaw fɛ yen nɔ olu kelen don k'a yira k'a fɔ ko charbon kɔni da gɛlɛlen don olu fɛ yen nɔ ni o ye a bɔrɔ kelen ko fɔlɔ a tun bɛ feere sɛbɛn wari 450 la ko nka nin wagati in na charbon bɔrɔ ale bɛ ka feere sɛbɛn wari 500 o la ko kɔni kelen bɛ sababu ye sa ni ka gɛlɛyaba lase olu ma charbon feerelaw olu y'a yira k'a fɔ ko ni samiya kɔni donna ka ban ko charbon kɔni ale da de bɛ gɛlɛya o kɔni kɛra jɔrɔnanko ye o la to sa u kɔni bɛ ka weleweleda lase an ka jamana marabagaw ma ko k'a lajɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ ni gɛlɛya in na.
kunnafonidamukaw ulu fana kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya ka u yɛrɛ ka sababu kɛ jiko gɛlɛya ani kuranko gɛlɛya u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a bɛ kalo 3 bɔ bi u yɛrɛ tɛ ka kuran yɛrɛ ni ka o ye u ɲɛla u bɔra ka u ka dusuman kasa ni ka u yɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko k'a dɛmɛ don olu ma ko n'o tɛ kɔni ko dadigi kɛlen don u la u ka dugu o kɔnɔna la. Abita ko kan kibaru la ni wakati na anya ye bololo siraw fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye coup d'état ye ni o ye fanga dafiri ye o kɔni kɛra Niger jamana o kɔnɔna la nka ni wakati na an ma se ka kunnafoni jɔnjɔ ni ka o sɔrɔ a ko tɔw la tagalen ɲɛfɛ ni kunnafoni jɔnjɔ minnu bɔra la an bɛ o da aw tulo kan. Mali kunnafoni jabaran lajabaw aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da kelen la bɛɛ lajɛlen kulo kan terrain bɛ tunga lafiya ma olu bolo banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelen la bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔn sara kalo 573 € n'o ye euro wari 570 ani 3 u bɛ kalo 12 ma kalo 18 fana bɛ yen nɔ euro wari 382 ni tilali ka terrain sara la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye o kuma la tunga lafiya ale na tungarankew olu lafiyali kama san 2024 sojɔ tɔgɔ sɛbɛn olu fɛn daminɛna ko terrain de bɛ e bolo i bɛ fɛ ka i sen don tunga lafiya ka sojɔ para la ni o ye a tɔ ye walasa i ka so ka jɔ ka d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tɔgɔ sɛbɛnw dabɛlɛla an y'an tugula an ka nɛgɛjuru sira la 72 18 42 47 e maa min fana bɛ yen nɔ sa i bɛ tunga fɛ i bɛ fɛ i ka foli o ka kɛ anw ka flash o kɔnɔna la sa an wele an ka nɛgɛjuru sira la don o don an bɛ aw ka foli ni ka o kɛ aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.